sɔgɔmada in na Mande sɛgɛ k'an bɛna don Konebugu kɔnɔna na kɔlɔlɔ jumɛn bɛ yen yanni an bɛ don yen fɔlɔ cɛ bɛna fɛn dɔ de f'i ye quoi tɔgɔmasere ye tɔgɔmasere fɛnba de don diɲɛ kɔnɔ fɛnba Tamasere tɔgɔmasere kɔnɔ i b'a dɔn sisan n'i ko k'an ka temps sɛbɛn o tɛ kelen ani dɔkoloya mais o tɛ kelen ani fuya o ye kelen ni fu ye d'accord comme caman b'a dɔn fu de la mais an ka mɔgɔya kɔnɔ olu ko ko dɔkolo an yɛrɛ b'a dɔn fu de la ne b'a dɔn fu de la voilà parce que an ka mɔgɔya kɔnɔ an ko ko ni fu don a tɛ se ka kelen kɛ 10 ye quoi nin fɛnɛ ye jate dɔ ye voilà donc kɛminɛn dɔ de don n'i ye fɛn min k'a kɔnɔ a bɛ jɔ n'o de ye n bɛna mun f'i ye o yɔrɔ la tɔgɔmasere de ye nin ye nin min sɛbɛnnen filɛ i ko 10 n'est-ce pas awɔ tɔgɔmasere de don sinon mun de b'a jira e la ko nin ye 10 ye foyi t'o jira ne la yan tɔgɔmasere dɔrɔn o de kama minnu b'a fɔ sisan ko n'i ye dɔkolo bɔ a la k'a tɔ bɛ to kelen ye et puis ko dɔkolo in k'o ye 9 de ya o la nin jate in ka girin dɛ jate giriman tɛ o u ma danfara de dɔn 10 o ni tɔn tɔgɔmasere ɲɔgɔn cɛ o de danfara dɔn o danfara ye jumɛn ye oui danfara ye min ye dɔrɔn e bɛ ka tɔgɔmasere c'est-à-dire que pour que i ka se ka dɔn ko nin ye tɔgɔmasere ye e k'a kɛ sisan sɛkuru 10 ye n'i y'a kɛ sɛkuru 10 ye i tɛ se ka zoro bɔ a la o ayi sɛkuru 10 zoro tɛ yen o sinɛ fafu sɛgɛ ninnu ka jate ninnu i sigilen kunkolo bɛɛ bɛ ɲagami c'est comme ça pour que i ka danfara dɔn tɔgɔmasere ni ko yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ tɔgɔmasere la i bɛ se ka nin kuma ninnu fɔ k'a fɔ e ma ko dɔkolo bɛ bɛn 9 de ma an bɛ wele ko fu ko bɛ bɛn 9 de ma parce que n'i y'o bɔ yen dɔrɔn an bɛ kelen de sɔrɔ an ma mais n'i bɔra tɔgɔmasere la ka n'a kɛ sɛkuru 10 ye sisan sɛkuru 10 na dɔkolo tɛ se ka bɔ fɛnɛ na o ayi a tɛ se ka bɔ a la voilà ayi a tɛ se ka bɔ a la voilà sɛ fu tɛ yen quoi ayi sɛ fu tɛ yen dɛ sɛ fu tɛ yen dɛ allez ok tu sais ni mɔgɔninfin tɛ se ka tɔgɔmasere kalan dɔrɔn siran u ɲɛ ko dɔ ma labɔli kɛ sɛgɛ kalan m'anw jɛ dɛ Ture n ko min ye ne dabali ban Mali kɔnɔ yan o ye jumɛn ye diɲɛ sɔnna k'a fɔ ko Mali ye koba kɛ quoi diɲɛ jɛna n'o ye u ye koba jumɛn kɛ k'u sera Faransi n'a ka jɛw ka dagajugu min tun b'u da la ou bien Faransi n'a ka jɛw ka sɛbɛya min tun bɛ boli an kan k'u sera k'o bɔ yen quoi mais o sɛbɛnjuguba min bɔra c'est-à-dire que o kɛlɛba min kɛra farajɛw yɛrɛ sɔnna ka na dɔnnibagaw kalansobaw fara ɲɔgɔn kan olu kalansobaw ka jateminɛ kɛ k'a fɔ o sera ka kɛ cogo min na o sera ka kɛ cogo min na o ye ko cɛba 2 bɛ Mali kɔnɔ yan ko dɔ tɔgɔ ko Adama Ben Jara ko dɔ tɔgɔ ko Sidiki Kuyate o y'a fɔ ka tila ka tɔn kelen ta n'u wele ko Yɛrɛwolo Debout sur le rempart k'olu ka baara de don Mali kɔnɔ yan o sɛbɛn bɛ bɔ wagati min na o y'a sɔrɔ olu mɔgɔ bɛ kaso la ne tɔgɔmasere jugu ye diɲɛ kɔnɔ quoi sɛgɛ ko nin bɛɛ la ko dɔw ko nin fɛnɛ ye fɛɛrɛ dɔ de fɛɛrɛ min n'a bɛ se ka kɛ sababu ye olu ka bɔ kaso kɔnɔna na ko n'o tɛ ko nin tɛ se ka kɛ quoi ka na ye k'a fɔ ko cɛba minnu tɔgɔ yera nin na Faransi da kɔnɔ fo ka tila ka n'a ye ko ka ɲankili ta Faransi fɛ ka ɲɛsin o cɛba ma
ko cɛba kelen olu minnu ye nin baara in kɛ k'olu kelen fɛnɛ de bɛ kaso kɔnɔna na ko nin ye kabako ye dɛ. ko dɔw ko ko mun. dɔw fɛnɛ ko fɛɛrɛ de don min yɛrɛ fɛnɛ kɛra tɔn dɔw fɛ minnu bɛ fɛn tuguni ninnu minnu bɛ kogoba ni ɲɔgɔn cɛ u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ ma ko n'o tɛ ko faransi tɛ dɛ. tu sais bɛna min f'i ye. o de kama n'i ye mali ta k'a lajɛ ka maliden ka fɔta n'a ka kɛta lajɛ tile la ne bɛ ɲininkali min kɛ n yɛrɛ la quoi o ye a bɛ diinɛ jumɛn de la danpe jumɛn ni matarafalen b'a fɛ quoi parce que i t'o y'a ka ko si la i b'a dɔn ko minɛli kelen i yɛrɛ bɛ kibaruya min mɛn mɔgɔw da fo e yɛrɛ bɛ yɛlɛ quoi parce que tellement que i bɛ tigɛ u la ka fɔtaw lamɛn f'i yɛrɛ bɛ yɛlɛ u la quoi bɛɛ n'a lajɛ mais juguya ma u kana ko yɛrɛ tiɲɛ dɔn minɛli kelen a joli le a mɔgɔ joli le sera kiri bonda ninnu na pour que k'a dɔn ko min bɛ sen na yɛrɛ n'a bɔra minɛbagaw yɛrɛ fɛ mɔgɔw la n tɛ taa o n tɛ taa dɛ. donc u mago t'a tiɲɛ na nkalon yɛrɛ la yɛrɛ u mago bɛ u ka juguya ka seere dɔrɔn e filɛ ka nin min fɔ ne ye a jumɛn de wulila ka ɲinini kɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ baara in kɛra cogo min na. sɛgɛ ɲinini ka gɛlɛn an ma dɛ. u t'a kɛ quoi. sisan u tigilamɔgɔ b'u sigi k'a fɔ ko nin ye dɔgɔfɛn labɛnnen de ko faransi tɛ. olu y'o dalilu sɔrɔ ni mun ye. n'i y'u ɲininka dalilu foyi t'u bolo. mais i b'a dɔn min y'u kɔnɔrɔ fili ya. u bɛ fɛ k'a fɔ ko nin baaraba in. ko mɔgɔ minnu tɔgɔ fɔra k'olu y'a kɛ o tuma u bɛ fɛ ka nkalon de don o la u bɛ fɛ ka siga de don o la mais n'i y'o siga don o la a bɛ bɛn o bawo ne de k'u ma n k'u ka t'u da ka sunɔgɔ a kɛra k'u to sunɔgɔ de la sinon minnu y'a kɛ tile kɔrɔ k'a kɛ sanji kɔrɔ k'a siɲɛna ɲɔgɔnyew kɛ ka a nafolo musaninw an k'an ka musakaninw fara ɲɔgɔn kan olu tɛna ni ɲɔgɔnna kalakolokan fɔ. nka sɛgɛ i b'a dɔn yanni faransi kun ka taa i b'a ye wagati bɛɛ ni aw kun bɔra aw tun b'aw disi gosi de k'a fɔ faransi bɛ taa a bɛ taa jagoya a bɛ taa kumakan dɔ tun b'aw da kɔnɔ parce que a tun bɛ malika kunkolo la k'a fɔ faransi a ka kɛlɛkɛcɛw de bɛ yan i b'a ye maramafɛn jugu de b'u bolo fɛɛrɛ jumɛn de bɛ aw da nɔrɔlen don faransi ka taa ninnu dun ye maramafɛntigiw ye aw ko k'a bɛ taa ka sɔrɔ kɛlɛ tɛ a bɛ taa ka sɔrɔ a ma muru ta a bɛ taa faransi bɛ taa ka sɔrɔ aw ma marifa ta ne ko dalilu jumɛn de tun bɛ aw bolo n'aw tun jigi dalen don a kan k'a fɔ ko faransi bɛ taa aw ka fɛɛrɛ aw kun sigilen don fɛn jumɛn yɛrɛ de kan. i b'a dɔn ko mali majɛ ye min ye parce que n'an donna konebugu de kɔnɔ i bɛna dɔn k'a fɔ anw yɛrɛ bolokɔnɔfɛnw na anw yɛrɛ senkɔrɔfɛnw an m'olu maîtriser c'est à dire que an m'olu ɲɛ ye quoi jango ni koba ninnu o de kama an ka vie bɛ risque la parce que an ka don o don ko yɛrɛ minnu b'an bolo ka kɛ o dɔnnen tɛ yɛrɛ jango ni n'a ɲɔgɔnna si kowalew an m'anw sɛmɛ foyi la ka faransi gɛn fo n'a kɛra bɛɛ y'a mɔlɔn n'o ye les valeurs démocratiques bɛɛ y'a ye valeur minnu da bɛɛ y'a ye mɔlɔn minnu da a y'an sɛmɛ o de la ka kɛ a y'an sɛmɛ diɲɛ yɛrɛ ye sariyaba minnu ladan dɛ a y'an sɛmɛ o de la k'o kɛ a y'an sɛmɛ diɲɛ yɛrɛ ye hakɛba minnu di jamanadenw ma nin n'a ɲɔgɔnna siwalew koɲɛw la a y'an sɛmɛ o hakɛw de la n'o olu la kɔkɔrɔ donnen don ni sariya kolo girinbaw ye nka n'olu sariya kolo girinbaw dɔnnen tɛ an ka jamanadenw fɛ a kalannen fara a kunfin kan kana siga la dɛ k'a sababu kɛ nin kuma ninnu n'i b'a fɔ fɔlɔ mɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ siran kumaw ɲɛ o ye mɔgɔ kalannenw ye mun na u t'a dɔn tɛ foyi kalama la
donc i bɛna mun ye dɔrɔn n'i y'a ye k'an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi e k'i sigi k'i miiri maa minnu farala ɲɔgɔn kan ka taa boulevard la u ma cɛ ci ya u cɛ cira donc o b'a yira ko boulevard laɲini cɛnna de n ko de tiɲɛna donc a tɛna fɔ ko boulevard tagali ko ye kɔlɔlɔ ye koyi boulevard dabɔra laɲini min kama n'o cɛ cira an bɛ bila fɛn wɛrɛ de kɔnɔ an tɛ min sugu dɔn i tɛ se ka mun y'a cɛ ci mais ne m'o f'i ɲɛna wagati min na mɔgɔw fara-farala M5 kɔnɔna na i bɛ ka binnen kɔfɛ n y'a makisi a donni ma maliden caman t'a dɔn min bɛ ka fɔ o de ye problème ye c'est pourquoi an ka bɔ donna ka don sɔrɔ o ye Ala ka latigɛ de ye sa c'est pourquoi a bɛ cɛ caman ɲɛna k'i bɛ se k'an bagabaga e ka taa ti papaga ye foyi yɛrɛ se tɛ ye c'est-à-dire que bagabaga fɛn t'i bolo quoi ko an m'an da ka miiri min na k'o ye mɔgɔninfin jɔrɔ ko ye quoi ouais parce que diɲɛ an tigɛra la quoi tuma min na ne bɛ k'a fɔ n ko M5 mɔgɔ kana ɲini k'a ci ko n'a ɲini k'a ci ko bɔnɛ de b'a kɔfɛ mɔgɔ t'a dɔn n bɛ ka min fɔ t'a dɔn n bɛ ka min yɛrɛ fɔ dɛ ouais n'i y'a ci c'est comme n'a fɔ i sɔnna dɔrɔn ka ji tɔn quoi ji tɔnnen don tata kɔgɔ min walima digi min kɛlen don k'a minɛ ka o fara quoi ka ji jigin dugu kɔnɔ quoi c'est comme ça M5 cili de nana ni kɔlɔlɔ y'an yɛrɛ kan kana siga la fiyewu i bɛ se ka mun na mais n'a tun bɛ yen a tun bɛ kɛ yen min da fɛ o de tun b'an labɔ sɛgɛ n'i ye ayi i b'o bamanankan faamu fɔlɔ de n'a tun bɛ yen ni san tun y'a sɔrɔ a 12 la a tun bɛ yen min b'a to yen o de b'an labɔ ni sisan tun y'a sɔrɔ a 12 la min bɛ yen o de tun b'an labɔ a bɛ to yen min da fɛ o de b'an labɔ o de b'an labɔ ouais ouais donc a cilen c'est comme 600 n'i ye nɔnɔmugu kɛ filen kɔnɔ k'a di Yakuma k'a ka taa kɛ a ka taa di a ka kɔɲɔmuso ma filen pɛrɛnna quoi nɔnɔmugu t'i yɛrɛ kɛ a b'i yɛrɛ kɛ parce que fɛn t'a bolo ka nɔnɔmugu lakuru fɛn b'a bolo ka nɔnɔmugu lakuru o yɛrɛ kɛra donc malidenw ka hami n'u ka jɔrɔ n'u ka kunkilenna ni jamana bɔli tafa min tun b'a la ni tɔn tɛ yen a bɛ se ka lakuru tɔn min fɛ a bɛ fu de la sɛgɛ est-ce que o ma bɔ tɔn yɛrɛ ɲɛmaaw la minnu tun bɛ ɲɛfɛ a bɔra mɔgɔ la wa a ma bɔ mɔgɔ la wa n kan bɛ min ma dɔrɔn o ye mɔgɔ de ye mais a cili ka bin ɲɛmɔgɔw ma kuma i bɛ ka binna don min na o don n ye malidenw kumakan mɛn o n y'a mɛn u ye mun fɔ mais u ye M5 cili boloda ka b'o don sɛgɛ kabini o don c'est pour te dire que o siratigɛ kelen na n'i y'a ye ko a ma sɔn ka yɛrɛwolo ci ka yɛrɛ kɛ n'i y'a ye ko yɛrɛwolo tɔndenw ma sɔn yɛrɛwolo ka ci ka yɛrɛ kɛ ni siranya kelen de don quoi sɛgɛ i ka kumalatigɛ tɛ kabini don min bɛn taara ni sɛgɛ ye kuma daminɛ maaw y'a fɔ ko sɛgɛ kan ka k'i mantun ni sɛgɛ ma da de ni sɛgɛ fɛnɛ taara fara bɛn kan dɔrɔn yɛrɛ wolo ko ba de ye sɛgɛ ma sɔn k'a mantun sɛgɛ taara fara bɛn kan i b'a ye k'a fɔ maliyɛnw tun commencera ka ɲina yɛrɛ wolo kɔ fara ɲɔgɔn kan kun gɛlɛyara maliyɛnw ma ɲina yɛrɛ wolo kɔ ne y'o de f'i ɲɛna n ko tɔn in dilannen dɔ ni mɔgɔw dɔ de an ye minnu bɔ a la parce que o de ye problème ye o donc kisi kurun kɔnɔ ko in bɛ yen de e bɛ k'olu maliden minnu fɔ an m'olu jɔyɔrɔ ye o yɛrɛ wolo kɛlɛ kɔnɔ an m'olu jɔyɔrɔ ye o parce que maa minnu y'a kɛlɛ kɛ an m'u dɔn ne de y'o f'i ye n ko ne de k'o dɔn ma k'u ka to daga sunɔgɔ k'u jɔyɔrɔ t'a la ko Mali bɛ jɔ u kɔ ko ne ye min ye c'est que olu jɔyɔrɔ tɛ Mali ko de la ne de y'o f'i ye o i y'a fɔ donc anw filɛ nin ye ni kɛlɛ min kɔnɔ olu jɔyɔrɔ tɛ nin na o sinon minnu jɔyɔrɔ b'a la u jɔra cew olu ma yɔgɔyɔgɔ siga t'a la o kɛra olu ma yɔgɔyɔgɔ minnu b'a kɔnɔ u ma yɔgɔyɔgɔ yɛrɛ parce que problème fɛnɛ ye min ye
o ye kɛlɛ in ale donnen don diɲɛ fan bɛɛ de o anw bɛ taa wagati min na min jɔyɔrɔ banna o de ye an ye min ladan o bɛ se ka tiɲɛ mais an kun ye min ladan o bɛ taa o bɛ se ka tiɲɛ quoi mais sira lannen a bɛ continuer mais peut-être n'an tɛ yen a bɛ se ka tiɲɛ ko kura sinon k'a fɔ Kidali bɛ minɛ yan MINUSMA talen kɔfɛ yan an kun tilal'o baara la o a fɔra de ko ne nin kɛra nin bɛ kɛ ne nin kɛra nin bɛ kɛ an b'a sira de bɔ ji bɛ taa n'a yɛrɛ de mɔgɔ tɛ ji la kolonkolon sɛgɛ ko Kidali minɛli min kɛra wagati min na a bɛ minɛ n'a yirala Malikaw la ko Kidali minɛla an ka kɛlɛkɛcɛw donna Kidali mɔgɔw hakili jiginna maa minnu na o ye aw ye parce que a waati kɔnɔna na maa dɔw ye wele bila maaw ma ko bɛɛ ka bɔ k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko ka ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard sanfɛ k'an disi gosi ko Kidali minɛla ka Malikaw ma bɔ ka jaabi ka waati kelen na dɛ o de kama an bɛ k'a f'i ɲɛna n ko Malikaw y'a dɔn min kɛra Malikaw y'a dɔn minnu ka cɛsiri don Malikaw b'a kalama siga t'a la ne y'a min sɔn k'an ka sunɔgɔ to yen ou bien k'an ka ciw to yen k'an bɛna an sigi bi ka kuma ne ko n bɛna kuma mɔgɔ min fɛ n m'o dogo mɔgɔ la koyi ne ko ne bɛna an sigi jɛnsɛn da la ka kuma mɔgɔ minnu fɛ ne k'o dɔn i y'a fɔ ka n'i sen firi k'a la i tɔgɔ ma fɔ la i jamu ma fɔ la ka n'i yɛrɛ tɔɔrɔ i ta in tɛna foyi yɛlɛma la balo ma jaabi di fɔla a dun fɔla ko ka ba jɛ ne ka lɛfɛ jansa dɛ 79 08 36 34 balo ko ni min sɔrɔla k'i ka kunkan bɔ dɛ